Ureja. On na kunye kana nyere yiri lare. Oh mais ni ne e o. E be fene ga muni finge na sisa. Iga na je ka nyege parce que nyete na o. Wala nye bila. Ay nyete ni la o. Ikan yere yere. Yaro re. Wala ide yumamba. Ay ni bia fo ko kan kana na fo kan doro. Ikan toro. Ikan sa. Aw minnu b'a fɛ ka an ka jaɲumanni ninnu lajɛ wagati bɛɛ lajɛlen na aw ye aw sɔgɔlen to an ka bɔlɔlɔsiraw kan Elba Production ka farafinna jaw ɲɛnamaya. Salam alaikum. Are. El are. Sheriff. Are. Mun be no ne ɲɛ gannen don ne bɛ baara de la. Mais kaya saba mi ki wele tena mi. Ne tulo b'i la. Lare. Akara di mun. Donc ko ni min tɛmɛna ne cɛ do la. Te kuma ne fɛ so kɔnɔ bilen. Na wele i tɛ ne fo. Foyi. Hali do la n y'a se k'i wele. I kɛlen don ka n ka téléphone fɛnɛ bolo. E ni ne cɛ. Hein? Ou bien ne man ka tɛ ka o kɛ la. Avant tout ni kɔrɔ de ye. Hein? Sheriff. I kɔni b'a dɔn ne ye fɛn o fɛn kɛ ne y'a bɛɛ kɛ de kama. Et puis mɔgɔ ni ne b'i ladi ye kana ɲinɛ o kɔ. Mɔgɔ min b'i considérer o de b'i ladi. N'i ka ko kun tɛ ne sɛbɛ ma ne kun t'a fɔ ko n b'i ladi kuma tɛ k'a fɔ ko n bɛ n da don a la yɛrɛ. I kɔni b'o kalama. Mais kɔni b'a dɔn wagati ça n'allait pas chez moi. Quand on est j'étais à bout de souffle. Et on m'a dit que je ne suis pas violent. Ni ko min kɛra ne ta n bɛ taa fɔ cogo fo baga tɛ n bolo dɛmɛbaga tɛ la e min ye ne dɛmɛbaga kelen e fana tila ka taa ka t'o juru gɛlɛya ne bolo ne b'o faamu cogo di. Awɔ i kana ɲinɛ dɛ n'i sera Montana carré yɛrɛ la dɔrɔn premier carré à ta droite i mana fara o fɛ dɔrɔn e ka yara yɔrɔ lajɛ bɛ yara bi i bɛ sina ka yara ye ten tɔ donc n'i ye yara n'i ye ne wele dɔrɔn i bɛ sina ka ne ye n bɛ n kun bɔ awɔ i k'i teliya ka na dɛ n'Ala sɔnna ma problème foyi t'a la i teliya joona ka na n bɛ k'i kɔnɔ awɔ n'Ala sɔnna k'an b'o la kɔfɛ nse Ala Anti. nse somɔgɔw nse An mɛmɛ. an foyi tɛ yen a ka di kɔni A ka di kɛ. Ne na kun ye kun dilan ye. O ma e ka salon dayɛlɛ kun ye jumɛn ye? ayi a dayɛlɛ kun y'o yɛrɛ de wallahi n'i sera ka na hali ni mɔgɔw ye tuguni ka na jan o bɛɛ ka di n ye. Gureja. Donc ayisa i b'i ka lagalakatɔya in na. N'a fɔra e ɲɛna o ko ne bɛ na n kun dilan e ka yɔrɔ la ou bien ne bɛ mɔgɔ ɲini ka na ko e k'o kunkolo dilan e bɛ da o la. Kadi i nakun ye jumɛn de ye? Nakun e ɲɛ tɛ ne na e ka ne layɛ bani yɔrɔ ne bɛ muso furulen sa o de la. N nan'o de f'i ɲɛna Kureja. A ma daminɛ fɔlɔ yɛrɛ nin ye fitinin dɔrɔn de. Mets-toi à ma place. Non mais en gros bête quoi. Excuse-moi, un jour faut être là. On a été sur le Nyame. Elle a bon une négativité depuis fitini. Tu peux te ouvrir. Nyame problème t'a la. Du coup, ma téléphone là. Il y a un bon jargon. Comment c'est une offre là comme ça? Nyame. Awɔ mais i fɛnɛ bɛ jilaja i kana nin dafa fila dɛ. Ne bɛ fɛ nin ko in ka kɛ cauchemar yɛrɛ de ye ne ka vie la. N ka wuli ka bɔ sɔgɔmada fɛ kelen dɔrɔn k'a sɔrɔ nin si tɛ yen. Ko diya i bɛ don ko dɔ la i t'a laban cogo dɔn o de kɛra an fɛn ye. Ɲɔgɔn fila tɛ ne sɔrɔ bilen. O fɛnɛ ye tiɲɛ. Kadi ko in kɔni a ko nimisa bɛ ne yɛrɛ la dɛ. Ko kɛra nimisa ko dan yɛrɛ de walayi. Si seulement. Mais c'est déjà fait avec toi.
Si bɛ se b'a fɔ ko dɔgɔ tɛgɛ tɛ se. O de don. Chef foyi si ne ka bɛɛ la. Han? E ka taa sa. Kadi. Mana kan nege tɛ ne na dɛ. I y'a mɛn wa? Kuma foyi de nege tɛ n na. Ala kama ne to yen. Ni mana kan nege b'e la, e bɛna mun kɛ? E bɛ se ka mun kɛ? Kudeja. E bɛ se ka mun de kɛ? Mana kan nege ka k'i la kɛ. N'i bɛ se ka min kɛ, i k'o fɔ n ɲɛna. Ne bɛ fɛ ne ka mun de fɛ sisan? Kudeja. N ko na kun ye ka na n yɛrɛ yir'i la de. Mais ni ne e ye o, e bɛ fɛ ne ka mun de f'i ɲɛna sisan? I ka lajɛ ka ɲɛ kɛ parce que i ɲɛ tɛ n na o. Walahi ɲɛ b'i la. Ayi, e ɲɛ tɛ ne la o. I ka ɲi yɛrɛ yɛrɛ de. Yarɔ de. Walahi den ɲuman ba. Ayi, n'i b'a fɔ ko n ka ɲi kana n'a fɔ n ka ɲi dɔrɔn. I ka ɲi trop. Sherifu muso, i ka ɲi sa. Bref, n na kun ye dɔrɔn de k'i averti. Nin ye fitinin dɔrɔn de. N bɛna tuguni. Cɛ. N ko cɛbakɔrɔ de bɛ mɔnɛ don muso la. E n tigi Ala. Ni ɲɔgɔnna ni fɛnɛ kana n'a fɔ ka Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Jolie. Non. Ça va? Ça va. Ok. Doni. A kɛra fama ye. Wala a kɛra yɛrɛ de. Depuis o donna Jimi yɔrɔ la, ne yɛrɛ ma ɲinɛ k'i ka numéro ta. I ka numéro dɔn. D'accord. N filɛ nin ye. Awɔ. N'Ala sɔnna ma tile fila in na, n b'i wele comme ça i bɛ taa an yɛrɛ ka so yɔrɔ dɔ. Problème foyi t'a la. O tuma i bɛ yan paraji yɔrɔ dɔ de la. Awɔ, ne ni yan man jan. N'i farala tantɔn. Awɔ. Premier carré à ta droite. I bɛ virer dɔrɔn maison fɔlɔ ye gauche fɛ. Ah, ok, problème t'a la. N'Ala sɔnna ma tile fila in na, n b'i wele o la an bɛ ɲɔgɔn ye. Problème foyi t'a la. Ne yɛrɛ ye cogo min na bureau la o don na, a ma diya n ye dɛ Jolie. Mais ne tɛ fɛ k'i ye tan o. Kana to k'i yɛrɛ fari faga ta y'a mɛn. Ɲɛnɛmaya ko ka ca, kana to ka ko bɛɛ bila i hakili la. Problème foyi t'a la. N y'a faamuya. I fana bɛ yan paraji la ou bien? Ayi, bon tanti dɔ de bɛ carré kɔfɛ. N nana bɔ ale de. Ah, d'accord. D'accord, c'est bien. Problème t'a la. Comme n bɛ maa ka ci la, maa bɛ k'an kɔnɔ. N bɛ taga. D'accord, problème t'a la. N'Ala sɔnna ma, an b'a kɛ ten. Problème t'a la. N b'i wele tile fila in na, i y'a mɛn? K'an bɛn o la K'an bɛn Jolie. Awɔ. Bye bye. Kudeja, ne bɛna min da e kan bi a tɛ dogo i la o bɛ waa kalama Sherifu seli de ka gɛlɛya bɛɛ ni Ala cɛ. Bismillah. Kadi. Kadi. Agora di mungara. Mu kashila. I muso tɛ yan. Ne muso jɔn. Kudeja kɛ. Mun ni Kudeja se ɲɔgɔn ma? Ne natɔ sisan nɔ ne ni Kudeja bɛnna. Kudeja b'i kɛ ne kan ka ne bugɔ. I b'a fɔ ko ne ye ko dɔ de k'ale la. Ne ye Kudeja fo dɔrɔn de. Kudeja b'i kɛ ne kan ka ne bugɔ. O ma ne ye mun de kɛ Kudeja la? Ne bɛ fɛ dɔrɔn de bɛn ka na ne ni Kudeja cɛ. E n'Ala cɛ ni ne donna ka sɔrɔ ne ni Kudeja bɛ nin togo la est ce que o ka ɲi wa? Kadi. Kadi. E ko mun tɛmɛna ni Kudeja cɛ? Ko natɔ dɔrɔn ye Kudeja ye dɔrɔn y'a fɔ min na o ma bɛn Kudeja ma. Kudeja b'i kɛ ne kan ka ne bugɔ. E yɛrɛ b'a dɔn e ɲɛ bɛ ne ka état kɔni na. Ah? Foyi ɲɛngoya tɛ Kudeja la. Ne kɔnɔma min dɔrɔn de don dɛ, o dɔrɔn de don. Kadi ne bɛ dɔn. Mais muso fana dɔn Kudeja. O ma e y'a fɔ a ɲɛna ko ne kɔnɔma de don. E ni Kudeja ye nɔ yo, na mɛ bani.
e ni Kudeja ka ɲɔgɔn ye e k'a fo o ka kɛ ka kɛ bugo o ne yɛrɛ ma foyi de faamu i b'a fɔ dɔ taara fa ɲɛna ko ne lajɔlen de don wa ne yɛrɛ t'a dɔn n'a fɔra ko ne kɔnɔma don e den kelen na Kudeja b'a kɛ ne kan ka ne bugɔ e yɛrɛ ne b'o ɲɛfɔ e ɲɛna e bɛ tila ka Kudeja défense ta o kan o ma ne b'o nkalon tigɛ mun na Kudeja tile filalaman kɔni ma fɛn faamuya la mais fo ka taa tigɛ se e ma Kudeja bɛ fɛ ka nin denko in yɛrɛ de ban n'a ye ne bugɔ a t'a kalama ko ne kɔnɔma don ne den sara kɔni o y'a ka suli manamanakan fɔ dabila sa o fana mun kuma sugu ye a bɛ se ka kɛ keleya ni fɛnw y'a bila la mais k'e den faga mun na Sherifu i yɛrɛ k'a lajɛ kɛ i yɛrɛ b'a lajɛ den tɛ e bolo ni den kelen ni Kudeja bɛ na ne bugɔ o den problème dɔ k'o den sɔrɔ sisan nɔ dun e bɛ n'o kɛ cogo di ne yɛrɛ taara eko kɛ o don na eko y'a yira ne na ko den cɛmannin Kudeja n y'a faamu ala ala Kudeja e ma foyi y'a la fɔlɔ ni fitini dɔrɔn de ni lalumankɛ in taara min da e kan bi ni n ye siɲɛ wɛrɛ m'o joli digidigi jɔnni ka taa n ka sira fɛ aw minnu b'a fɛ ka an ka jaɲumani ninnu lajɛ wagati bɛɛ lajɛlen na aw ye aw sɔgɔlen to an ka bɔlɔlɔsiraw kan Elba Production ka farafinna jaw ɲɛnamaya